An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye araba ye bi araba bɛlɛmɛ nansarasan kalo 4 ye avril kalo bi o tile 20 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo ye n'o ye sunkalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 19 ye jate la san kalo 9 na don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Faransi finitigilakaw bɛ wulikajɔ min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na kunungo olu ye wulikajɔ kɔni ta ni ka bɔ gose kan kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali dɔnniyaw kɔni ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn dɔw la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bangasi marabolo la Bangasi ni Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ kunungo jɛkulu maramafɛntigiw kɔni binna kari dɔ kan ka maa fila bɔnɛw ni na ni ka taa ni kari kunturun dɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan o lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Faransi finitigilakaw kɔni olu wulikajɔ la ka se ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini ye a yirala k'a fɔ ko kunungo tarata dongo Faransi kɛlɛcɛden minnu sigilen bɛ gose kan kɔnɔna na olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni k'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ ka bɔ yen nɔ ni ka se ka tile kɔni di Mali finitigilakaw ma Faransi kɛlɛkɛdenw ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Colonel Pascal Nani ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min tali kɛ Faransi kɛlɛkɛcɛw k'u kɔni bɛ wulikajɔ kɔni na ni ka se ka bɔ Mali dugukolo kɔni kan kunungo ye wulikajɔ kɔni ta ni ka bɔ gosi kan kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min tali kɛ Faransi kɛlɛkɛcɛ maa 300 ɲɔgɔn ko tun bɛ ni kan kofɔlen in kɔnɔna na u kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ ka bɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen donna conteneur min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'a donna conteneur 400 bɔɲɔgɔnko de kɔnɔ ni ka se ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na a y'a yira k'a fɔ ko kan kofɔlen kɔni a tile kɔni dira Mali finitigilakaw ma a baara bɛɛ lajɛlen kɔni bilala olu ka bolo kan ni waleya min n'a kɛtɔ filɛ nin ye maliden caman kɔni ka ɲinifɛn kɔni de ye nin ye nin ka se ka kɛ k'a yira k'a fɔ ko Faransi kɛlɛkɛdenw b'an ka jamana kɔnɔ kabi kuma jan ko taa tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ n'a ma ɲɛ min kɔ k'u ka taa ka bɔ an ka dugukolo sanfɛ an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali dɔnniyaw kɔni ye wulikajɔba kɔni kɛ ni ka se ka tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn dɔw la baara in yɛrɛ daminɛna avril kalo tile 10 ka se ka taa bila 14 na u kɔni ye nin wulikajɔ in kɔni kɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'u ye nin ɲɛnaminimafɛn caman ni minɛ min bɛ tali kɛ drogue dɔw la fo ka taa se sanu a yirala k'a fɔ ko mugujugu dɔw yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni darakilaw la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko nin minɛ kofɔlen ninnu ko a musaka yɛrɛ bɛ taa jɔ CFA miliyari 1 n'a kunkanfɛn de la ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Kati ka taa se Kadiana fo ka taa se Bamakɔ kɔnɔna na dɔnniyaw kɔni ni wulikajɔ in kɔni kɛ ni ka se ka tɛgɛ kɛ nin maa ninnu na nin hakilina min n'a kɛlen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye kunungo Bangasi marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bangasi cercle kɔnɔna na kunungo tun ye Bangasi sugu ye a yirala ko dɔgɔdenw kɔni taara dɔgɔ la wuladaafan fɛ u kɔni seginnen u bɛ ka bɔ dɔgɔ la jɛkulu maramafɛntigiw kɔni nana ka na sira da u ɲɛ a kɛra gɛlɛyaba de ye a yirala k'u ye mobili caman kɔni ni ka sira da olu ɲɛ ni ka fɛn caman kɔni darakiw la marifaciw kɔni bɔra a ko la kari dɔw kɔni ka marifa ci o maa la ni ka se ka maa 2 kasaraw nin na o kɔfɛ kari kunturu kelen kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni taara ni o n'a kɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen fɔ nin yɔrɔ in na ɲɛsi ma dɔn a ko la yaasa k'a perewatigɛ d'an ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ ye tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ne tɔgɔ ye Segu Gindo Bangasi cercle la dugu min bɛ wele ko Wankuru ne ye conseil communal ye an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko jariwale tigilamɔgɔw ye gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin Bangasi marabolo yɔrɔ dɔw ma a ko kɛra cogo di kunun o ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Bangasi cercle la parce que mardi sugu de motokaw bɛ taa sugu jɔ bamakɔkaw bɛ taa sugu jɔ donc u bɔra sugu la i n'a fɔ k'u bɛna segin sugujɔlaw bɛ ka segin bingannikɛlaw minnu ye jadisiw u tɔgɔ la ko jadisiw donc olu ye sira attaqué o sira min don sɔngɔbɛn ni pari parce que don o don tiɲɛni kelen bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kelen de la o ye janda ye kari attaqué kari kun fɔlɔ nana o y'o attaqué kari kun filanan fana nana don a kɔnɔ donc mobili misɛnmaninw ani maaw tɔw dɔ nana don a kɔnɔna na donc o kari tɔ kelen min fɔlɔfɔlɔ min attaquera donc maaw dɔw sera k'a boli maaw dɔw ma se ka boli o ye kari lɔgɔtɛrikɛ o ye o faga commerçant min b'a kɔnɔ fana o y'o fana faga donc maaw yɛrɛkɛra kari tɔw minnu bɛ u mɔgɔw yɛrɛkɛra dɔw bolila bon dɔw yɛrɛkɛra dɔw ma ye o ye kari fɔlɔ min attaqué o taara ni o mɔgɔ ye k'a
kari bɛɛ o taara ni kari bɛɛ mɔgɔ kelen ma segin a la o taara n'a bɛɛ o ye mɔgɔ 2 faga kɔnɔ o taara ni kari tɔ bɛɛ donc kari tɔ ninnu dɔ sera ka t'u cɛ dɔw bolila ka taa ka se ka taa Bankasi donc mɔgɔw tɔw yɛrɛkɛra dɔw bolila dɔw bolita fana marifakisɛ ye dɔw sɔrɔ donc muso n'u denw dɔw y'u denw fili ka boli donc u bɛɛ yɛrɛkɛra bon maa min yɛrɛkɛra a ka taa maa 400 bon dɔw yɛrɛ dɔ ma ye fɔlɔ toujours yɔrɔ kelen na o attaque in bɛ ka kɛ tiɲɛniw bɛ ka kɛ bon anw ye faamaw wele attaque in kɛlɛ waati faamaw welela sani faamaw ka kɛnɛ sɔrɔ a ka ca ni heure 3 ye faamaw ma se kɛnɛ kɔnɔ bon n'i bɔra Bandiagara ni yɔrɔ in man ca Bankasi ni yɔrɔ in fana man ca bon Bandiagara faamaw bɛ yen bon Bankasi fana faamaw dɔw bɛ yen donc o faamaw sani u ka kɛnɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw tilara u ka tiɲɛni na donc u taara u nana u ye mɔgɔw dɔ ɲini u ye dɔw ye u ye sugu ta ka taa n'a ye Bandiagara bon kari taara yɔrɔ min na kari ma ye donc toujours an bɛ o lahala de kɔnɔ an b'a fɔ faamaw ɲɛna yɔrɔ kelen in na n'a san joli n'i sera yɔrɔ kelen in kɔnɔ i b'a fɔ ko mobili ka garage de bɛ yen pont bɛ ka kari yen biraw bɛ ka miniw bɛ ka don yen mobili bɛ ka jeni a yɔrɔ la donc moto tiɲɛni kelen bɛ ka kɛ o yɔrɔ la an y'a ɲini faamaw fɛ u ka base dɔ sigi yɔrɔ in na mais faamaw dɛsɛlen don ka o kɛ bon min ye ne dabali a ba waati dɔ tun tɛmɛna yɔrɔ in na o ye an ka kari 2 minɛ o yɔrɔ la ka taa ni maa 100 dɔɔnin hali sini o mɔgɔw ma ye bon o kɔfɛ mɔgɔ 40 minɛna o ma ye bon kunkan in fana donna a la tuguni a ye anw dabali a ba avion bɛ anw bolo fɛn bɛɛ bɛ anw bolo kari bɛ da a to kɔnɔ cogo di halisa o kari ma se ka ɲini ka ye a ye anw dabali a ba. I y'a yira k'a fɔ k'u ye kari kunturu minɛ ka taa n'a ye yalima aw yɛrɛ ka kɔlɔsi la maa ninnu tun bɛ se maa joli bɔ ɲɔgɔn ma. bon kari kuturu la parce que mɔgɔ hakɛ min b'a kɔnɔ hali sisan anw ma bila jɔnjɔn sɔrɔ fɔlɔ parce que anw ka jate parce que kari falen don donc kari falen don kari min falen don mɔgɔ 2 de fagara a kɔnɔ o t'a ni mɔgɔ tɔ bɛɛ ye. jadiwale tigilama minnu ye nin kɛ ka kari kunturu kɔni minɛ ka taa n'a ye bɛɛ b'a dɔn o tɛ ko nɔgɔ yalima jadiwale tigilama ninnu yɛrɛ tun bɛ se maa joli bɔ ɲɔgɔn ma. jadisi mɔgɔ minnu bɛ yen parce que depuis o don a kunnafoni tun dira k'u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ in na o ye kunnafoni di ko mɔgɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan parce que moto min bɛ yen a ka ca ni moto 100 dɔɔnin a fɔra information fana dira faamaw fana ma mais faamaw ma jate parce que a fɔra ko k'a fɔ u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ in na donc fo u nana tiɲɛni kɛ n b'a fɔ Mali faamaw ma hali sisan u bɛ jɔ la an b'a ɲini u fɛ u ka hakili to an ka bi dɔgɔ kɔnɔna na anw ye an ka tɔɔrɔ ku k'a mulu an ye marche jɔ an ye fɛn bɛɛ jɔ ka sababu kɛ jamana bɛ lahalala min kɔnɔ donc o kosɔn an ye marche ni fɛn caman jɔ ka meeting ni fɛn caman jɔ mais toujours an bɛ degun kɔnɔ faama Mali ɲɛmɔgɔw an b'a ɲini u fɛ u ka hakili to toujours bi dɔgɔ kɔnɔ u ka lakana caya bi dɔgɔ kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Segu Gindo la Bankasi cercle kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko kari min k'a minɛna ka taa ni a ye ko compagnie Airson de don a yirala ko compagnie Airson de don an bɛ dugawu de kɛ maa minnu minɛlen filɛ ka taa n'u ye yarabi Ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ka n'u ka denbaya ɲuman sɔrɔ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na bi yuruguyurugu kɔni kuma cayalen bɛ a yirala k'a fɔ ko yuruguyurugu ni kɔni a bɛ kɛ an ka jamana cakɛda baw la dɛ fanba kɔni bɛ ta olu de fɛ ni ka se ka kɛ baara in yɛrɛ u bɛ baara in kɛ cogo di an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ kiiri ko ma Mamadu Kasonge ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Yuruguyurugu a bɛ ka kɔlɔlɔ caman de lase jamana ma n'i ye Mali lajɛ k'an ka sɔrɔ cogoya lajɛ k'a fɔ ko an bɛ nin situation na bi yuruguyurugu y'a sababu ye bon yuruguyurugu n'i y'a jate donc yuruguyurugu a bɛ manifester cogo di a bɛ comme bɛnkan dɔ de bɛ kɛ corrupteur ani corrompu cɛ donc corrompu ale ye fanga ka lasigiden ye donc ou bien élu dɔ de don dɔn in bɛna s'a ma k'a fɔ n bɛ fɛn dɔ d'i ma ou bien n bɛ fɛn dɔ k'i ye ni fɛn min ma kan i k'o diyan ou bien i k'i ɲɛ tugu n ka ko kɛtaw kan min ni sariya tɛ ɲɔgɔn ta donc o yɛrɛ de ye corruption ye maintenant corruption ale kelen tɛ donc infraction caman bɛ yen minnu ka surun corruption na i n'a fɔ concussion agent bɛ wuli k'a fɔ a tigi ye nani nin ye nin sara ka sɔrɔ a man ka sara donc o ye concussion ye bon dɔw fana bɛ kɛ ayiwa ni marché kan ka attribuer marché kan ka di min ma a tɛ d'u ma a bɛ di mɔgɔ wɛrɛ de ma min ka surun a dibaga ma donc o ye favoritisme ye donc ni ye dɔwɛrɛw fana ta toujours marché kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ minɛn min kan ka san première qualité de kan ka san mais u bɛ taa deuxième qualité san ou bien qualité min kan ka san o kan ka san par exemple 100,000 u bɛ taa fɔ k'u y'a san 300,000 donc a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ u tɛ minɛn foyi san u bɛ faso wari bɔ k'a dun ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i ye corruption lajɛ a siraw ka ca donc a bɛ se ka kɛ secteur public kɔnɔ
a bɛ se ka kɛ secteur privé kɔnɔ mais ni kɔni y'a kɔlɔlɔ lajɛ vraiment a kɔlɔlɔ ka ca kojugu a ka jugu jamana ma a ka jugu jamanadenw ma parce que ni jamana o jamana ni yuruguyurugu cayara la mɔgɔw ka danaya bɛ bɔ dirigeantw kan danaya bɛ bɔ éliw kan danaya yɛrɛ bɛ bɔ jamana kan donc n'o dun kɛra jamana tɛ se ka taa ɲɛ ensuite yuruguyurugu n'a fanga bonyana a kɔlɔlɔ a bɛ se bɛɛ de ma k'a fɔ k'i tɛ fanga na ou bien i tɛ ka fanga baara kɛ ko e ka sira t'a la non ça o tɛ bɛn kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ ma parce que faso nafolo o de bɛ kɛ ka siraw dilan n'a ye o de bɛ kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ o de bɛ kɛ ka ekɔlisow jɔ o de bɛ kɛ ka pɔnw jɔ o de bɛ kɛ ka burusuw sara o de bɛ kɛ ka saraw kɛ donc fɛn o fɛn min bɛ kɛ jamana kɔnɔ donc faso nafolo de bɛ kɛ ko o baaraw kɛ bon maintenant ni mɔgɔw sɔrɔla minnu b'o o wari ta k'a kɛ u yɛrɛ sago ye a tɛ don faso nafama siraw la donc ça vraiment a kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ de ma donc ce qui fait que gouvernement sigilen président de la transition colonel Assimi Goïta donc a ye disposition ta pour que yuruguyurugu a ka se ka kɛlɛ ni barika ye donc premier ministre Shogel Kokala Maïga ale fana ye orientation ta donc an y'o traduit programme d'action gouvernementale kɔnɔ k'a yira k'a fɔ donc ni transition in kɔnɔna na donc an ka baara prioritaire la yuruguyurugu kɛlɛli o b'a a kɔnɔ donc kɛlɛ min bɛ ka kɛ sisan an ka dɔ fara cɛsiri kan donc yuruguyurugu kɛlɛli la o ko bolo dalen don min ye ministère de la justice ye yuruguyurugu kɛlɛli la an kan ka baara dɔw kɛ an fana kan ka baara minnu kɛ donc an y'o baara boloda donc a kow daminɛna a bɛ ka continuer dɔɔni dɔɔni parce que yuruguyurugu kɛlɛli a ma nɔgɔ dɛ n'a fɔra ko ka yuruguyurugu kɛlɛ a ka di bɛɛ ye bɛɛ bɛ wuli non yuruguyurugu kɔni an bɛ fɛ a ka ban jamana in kɔnɔ bɛɛ y'o fɔ Modibo Keita Musa Traoré ATT IBK donc Alpha Oumar Konare fo ka na se bima yuruguyurugu kɛlɛli bɛɛ bɛ ka a kuma fɔ kɛlɛ fana bɛ ka kɛ bon résultat dɔw bɛ ka sɔrɔ mais yuruguyurugu vraiment a tɛ ka segin kɔ kosɛbɛ donc n'i y'a ye o bɛ yen o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw de bɛ a kɛlɛli la gɛlɛyaw a sources ka ca gɛlɛya dɔw o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka société taabolo la parce que n'i y'a jateminɛ an ka société kɔnɔ an ka danbew an y'u bila kɔfɛ de telle sorte que yuruguyurugukɛla fɔlɔfɔlɔ o tun bɛ bila kɛrɛfɛ mais bi mɔgɔw bɛ waso n'o ye donc de telle sorte que yuruguyurugu a bɛ kɛ a tɛ maa si tɔɔrɔ donc minnu bɛ ka kɛ fana u b'o ta ka waso n'a ye mɔgɔw kan donc a tɛ mɔgɔw fana tɔɔrɔ bon maintenant ni ko i bɛ kɛlɛ fana daminɛ i mana min somɔgɔ minɛ o bɛ wuli ka jɔ k'a fɔ ka non sa yuruguyurugu kɛlɛli a kɛra fɛn ye donc u tɛ sɔn kɛlɛ ka ɲɛsin u somɔgɔw ma mais n'a bɛ mɔgɔ wɛrɛw kun kan a ka di bɛɛ ye mais n'a ɲɛsira u yɛrɛ ma ou bien u somɔgɔ dɔ ma aw bɛ wuli non ko u bɛ ka kɛlɛ ɲɛsin politique mɔgɔw ma u bɛ ka dɔw bali ka kɛ candidat ye donc comme karisa ye karisa somɔgɔ ye o de y'a to u tɛ fɛ u bɛ fɛ k'a don dibi la pour que a kana se ka postuler donc u bɛ wuli ni o kumaw ye maintenant yuruguyurugu kɔni pour que an ka se ka a kɛlɛ a ɲɛma il faut que ni gɛlɛya minnu filɛ gɛlɛya ninnu a bɛɛ ka wuli ka bɔ yen tant que gɛlɛya ninnu ma wuli ka bɔ yen kɛlɛ a tɛ se ka kɛ a ɲɛma ni tun bɛ tali kɛ kiri minisiri la Mamadu Kasonge a y'a fɔ cogo min na wa wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yuruguyurugu in a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya mun na maa caman y'a yira k'a fɔ jamana in bɛɛ lajɛlen b'a la malikura tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ yuruguyurugu kɔni ko ma kɛlɛ dɛ yarabi ala ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen bi bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ko malikura ka se ka sɔrɔ kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ malikura kɔni a tɛ sɔrɔ baara kɔ dɛ min bɛ tali kɛ CNT kɔnɔna na Abubakar Sidiki Fɔnba ale y'a yira k'a fɔ ko malikura kɔni tɛ sɔrɔ baara kɔ k'an ka se ka baaraw kɔni kɛ an ka Abubakar Sidiki Fɔnba lamɛn il faut que politiquement an ka baara dɔw kɛ mun bɛ jamana yɛrɛ développer k'o don ba la parce que hali n'i ye kɛlɛ kɛ par exemple misali la an ye terroriste bɛɛ faga kɛlɛ foyi tɛ Mali la bilen an tɔw bɛ to mun ye baara ko tɛ dumuni ko tɛ n'an t'o la k'an ka fleuve Niger k'o don ba la yɔrɔ n y'a fɔ n ko kɔgɔji don o ye choix de ye o n'a ye diya i b'a bɔ baji la i b'a kɛ kɔgɔji ye très bien foyi t'a bali mais a bajilama nafa ka bon an kan n'a kɔgɔjilama ye parce que baji bɛ se ka kɛ fɛn caman n'i t'o la ka terrain siraw dilan ka bɔ Bamakɔ yan nɔ fo Tombouctou n'i t'o la k'i ka jamana développer
n'i to la ka alikama sɛnɛ fo Mali yɛrɛ ka taa alikama feere kɔfɛ o la buru kala tɛ tɛmɛ 20 kan yan bilen n'i to la ka bagan sɛnɛ don ba la pour que saga an kana saga san ka tɛmɛ 50 kan yan misi kana tɛmɛ 35 40 kan o jamanadenw o sogo o kan an nafa yana ka fɔ k'an bɛ taa misi kuturu feere kɛnɛma mun an tɛ misi yɛrɛ sogo peser k'o feere kɛnɛma mɔgɔw ma ko caman de bɛ yen c'est à dire kɛlɛ nafa diɲɛ kɔnɔ dans le développement kɛlɛ de ye fɛn fɔlɔ ye armée ye fɛn fɔlɔ ye armée a laban ye mais armée bɛ ressources économiques de protéger o ressources économiques o de fɛnɛ bɛ na ni insécurité à 70%. Ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Famara y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka baara jidi an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye n'Ala sɔnna ma sini Mali premier ministre ale kan ka taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ min bɛ tali kɛ Maliki Konate la n'ale ye kunnafonidila ye ale y'a yira k'a fɔ ko CNT maaw kɔni k'u bɛ jamanadenw kɔni tɔgɔ la k'u kan ka kuma jamanadenw kɔni tɔgɔ la an ka Maliki Konate lamɛn. Assemblée yɛrɛ kɔnɔ u bɛ bɛn fɛn dɔ la fɔlɔ k'a lajɛ ni premier ministre nana kan ka bila hukumu jumɛn kɔnɔ vote bɛ kɛ walima vote tɛ kɛ mais an ka ɲininiw n'a yirala k'a fɔ vote tɛna kɛ parce que ni a ka bilan na vote bɛ kɛ yala a ɲɛna walima a ma ɲa n'a ma ɲa i t'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ ka motion de censure kɛ walima fɛn wɛrɛ kɛ o si tɛna kɛ u bɛna lamɛn de a bɛna dantigɛli de kɛ dantigɛli kɔfɛ a bɛ segin ka taa ka baara continuer donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn CNT maaw u la retard la parce que an tɛ se k'a faamuya premier ministre nana aw ɲɛkɔrɔ ka kuma jamana kɔnɔdenw ye ka layiru kan ta jamana ye aw bɛɛ ye ka jamana kɔnɔdenw nɔrɔla bila de olu tɛ ka fanga soutenir fo k'o ka fɔ mɔgɔw ɲɛna u tɛ ka fanga soutenir minnu b'a fɔ ko n'i bɛ CNT la k'i man k'a fɔ ko ministre karisa ye nin kɛ n'e m'a fɔ ministre karisa y'a kɛ jɔn bɛ se ka kɛ légitimité bɛ e de kan e de ka taa kɛ e ka taa fɔ ni ministre ye ko dɔ kɛ e de kan ka ministre interpeller ka na ladon jamana kɔnɔdenw ɲɛma CNT maaw de bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ jumɛn b'i bolo ka solution ɲini nin na olu de bɛ se k'o kɛ mais n'olu yɛrɛ y'u sigi k'u tɔgɔ croiser olu yɛrɛ kɛra membre de gouvernement ye u bɛ vidéo direct kɛ olu yɛrɛ kɛra vidéo direct kɛlaw de ni ko kɛra vidéo direct kɛlaw ye a bɛɛ tɛ dɛ minnu b'a kɛ olu dɔnnen don olu min bɛ vidéo direct kɛ olu ka baara tɛ k'i sigi oui nin bɛ tan nin bɛ tan olu ka baara ye jumɛn ye ka ministre walima ka directeur walima ka interpeller ka ministre interpeller ka na jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ ani kunkan kuma bɛ jamana kɔnɔ a ɲɛfɔ i ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye olu ye mun de kɛ u y'o remplacer ni jumɛn ye ka vidéo wele ka na Facebook live la k'u sigi bon nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka olu yɛrɛ juguyara ka tɛmɛ porte parole yɛrɛ kan e ma olu bila olu de la wa donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn u tun b'u ka baara jɛ dɔɔni mais u bɛ fɛ ka la tilen tilen ye jumɛn ye premier ministre ka wele a ye nin présentant na waati min na i sigira mun ni mun de sera ka kɛ i bɛ niveau jumɛn na pourcentage ye jumɛn ye i bɛ se ka mun de kɛ n ko tun fɛn jumɛn kɔnɔna na o bɛɛ de kan ka déterminer sa yanni ka sira kura di premier ministre ma o de kan ka ɲɛfɔ dɛ e nana ye nin fɔ an ye k'i bɛ se ka kɛ nin de kɔnɔ donc i nana i taara baara min kama an b'o évaluer fɔlɔ n'o évaluer k'o dɔn n'i y'a sɔrɔ sira kura kan ka d'i ma cogo min na ka se k'o tɔ kun cɛ o bɛ d'i ma n'i y'a sɔrɔ sira kura man ka d'i ma ka se k'o tɔ kun cɛ o fana bɛ fɔ i ɲɛna o don na je crois que ni premier ministre nana u ɲɛma u k'u jija jamana kɔnɔ fɛn minnu bɛ ka kɛ ani premier ministre yɛrɛ ka fɛn kɔnɔ mun ni mun kɛra ka se k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ a kana kɛ ten dɔrɔn ka kɛ forme ye an ye premier ministre wele a nana jɔ a ye lecture kɛ an tigɛrɛ fɔ a banna n'o kɛra ten cogo la u ye jamana kɔnɔdenw janfa dɛ hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'u nomina de u ye jamana kɔnɔdenw janfa dɛ kiiri b'u ni jamana kɔnɔdenw cɛ jamana kɔnɔdenw ka nafolo de bɛ ta ka d'u ma cogo min na ka se k'o baara kɛ u k'u jija u k'o baara laban. Ni tun bɛ tali kɛ Maliki Konate la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye cakɛda min sigilen bɛ ji lakanani kama ji sanuma o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na olu ye tile 3 sigi dɔw kɔni boloda ni k'o daminɛ min bɛ tali kɛ hydraulique ɲɛmaaba la Joro Bokum ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Engagement ba min kɛra diɲɛ kɔnɔ olu fana bɛna o layidi k'o layidi timɛ Mali la donc o dun tɛ se ka kɛ fo ka gafew dɔ dilan ka hakilata dɔ bila sen kan ka projet baw monter donc an y'an ka document politique de l'eau min tun bɛ yen nɔ kɔrɔlen o ni document de politique de l'assainissement min tun bɛ yen ka kɔrɔlen an y'olu dilan k'o kɛ kura ye pour que o programme ka waleya pour que maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ka se ka ji sanuman sɔrɔ maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ka se ka sɛnɛ sɔrɔ yanni 2030 cɛ o programme kɛkun dɔ ye programme fɔlɔ ye jiko saniya programme de an b'a fɔ o ma ko programme national d'accès à l'eau potable n'i ye ji sanuman sɔrɔ n'i ye saniya sɔrɔ i bɛ kɛnɛya n'i kɛnɛyara i bɛ yiriwa i bɛ baara kɛ jamana bɛ yiriwa bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ donc gouvernement ka laɲini ye bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Joro Bokum na kɛnɛ in kan ministre min ɲɛsinnen bɛ marabolo yiriwali ma Modibo Keita ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Mali jiko ani ji mana na an bolo an bɛ a sɛni cogo min ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la pour que jamanaden bɛɛ ka lafiya baara caman kɛra hali bi dɔɔni b'a jɛ bon min ye jiko ye bi bi na o bi fɔ 80 ni dɔɔni donc mais min ye assainissement ye o de ka dɔgɔ dɔɔni donc ministre fila y'a jira k'a fɔ il faut que département ka ɲɔgɔn minɛ
ka ɲɔgɔn minɛ pour que baara ka se ka se a seyɔrɔ la donc an b'o hukumu de kɔnɔ bi mais baara in kɔnɔ an kan ka foli di an dɛmɛbagaw ma parce que nin bɛɛ ɲɛna dɛmɛbagaw ka concours de kɔnɔ olu y'an dɛmɛ ka baara in kɛ mais anw minnu bi projet ninnu reçoit anw fana kan ka an jɔ an jɔyɔrɔ la an y'a ɲini hydraulique mɔgɔw fɛ assainissement mɔgɔw ani maliden fɛn fɛn bɛ nin baara in na bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que baara bi kɛ jamanaden minnu ye bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ sɔrɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri Modibo Keyita la y'a fɔ cogo min na bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ sɔrɔ a la yasa an ka jamana a bɛ se ka yiriwa cogo min na ala k'u hakilinaw sabati. N'an bɔra yen kalan dɔ kɔni kun bolo d'a ni ka kɛ école Awa Kulubali kɔnɔna na Yirimajɔ kalan in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka siraba kan maa minnu bɛ kasara sɔrɔ yasa maaw kan'u kɛ kɛrɛfɛdɛn ye maa kana sigini k'u lajɛ ten n'u ye kasara sɔrɔ maa bɛ se k'u madon o la cogoya min na kalan in kun ɲɛsinnen bɛ o ma Juratɛ Jakite kun b'a kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ kalan in kɛbaga yɛrɛ fo ka taa se Akilas Konate ma an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Alu Mokhtar Jara caman bɛ n wele Lopez la an ye Croix-Rouge ka partenaire ye u ka bureau minnu bɛ quartier kɔnɔ ani commune kɔnɔ an ye olu ɲɛmaaw ye école dɔ bɛ yen ko Awa Kulubali o maaw kun ye formation dɔ ɲini an fɛ n'o ye premier secours ye a formation an ye module bɛɛ ta presque donc a fɔlɔ an ko dɔ ma ko protection o ye kasara mana kɛ ka fɛrɛ kɛ dekun wɛrɛ kana se kasaratɔ ma ou bien dɔ kana fara kasara kan a kumana alerte fɛnɛ kan o ye ni tilara fɛn dɔ bɛ yen an b'a wele ko service de secours d'urgence ni i b'olu wele cogo di o wele kan jumɛn kan ka tɛmɛ n'o cɛ an kumana o kan an kumana ni accident kɛra siraba kan an kumana o kan so kɔnɔ fɛnɛ tasuma walima sisi bɛ so kɔnɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'o tigi kan ka labɔ i kan ka o labɔ cogo di mobile kɔnɔ ni accident kɛra fɛnɛ ni mɔgɔ b'a kɔnɔ i kan ka labɔ cogo di ni mɔgɔ bɛna to ji la i kan ka dɛmɛ jumɛn don a ma donc an kumana ni gɛlɛya kan fɛn kalama ye mɔgɔ jeni i n'a fɔ ji kalama tulu kalama o bana mɔgɔ kan i kan ka taabolo jumɛn kɛ yan'a tigi ka se dɔgɔtɔrɔso la an kumana o baara damadɔ de kan. Ne tɔgɔ Akilas Konate ne ye école Awa Kulubali promoteur ye wala ka sira fɔlɔ. Alors formation ni bɛ porter premier secours de la premier secours ni mɔgɔ kasaratɔ bɛ yen dɛmɛ jumɛn kan ka don a tigi ma pour que a kana sa ou bien a kana bana jugu lase a ma yanni dɛmɛbaaw pompier ni dɔgɔtɔrɔw ka sa. Ne y'a jateminɛ an bɛ formation d'enseignant dɔ kɛ vacances kɔnɔ n bɛ to ka maîtrise ninnu initial la u b'a formation kɛ n nana ye k'a fɔ école Awa Kulubali yɛrɛ vraiment n ka sin ka maîtrise bɛɛ lajɛlen former jardin d'enfant premier cycle second cycle premier secours la parce que a nafa ka bon u ni denmisɛnninw de bɛ ɲɔgɔn bolo tuma bɛɛ o ye kelen filanan n'u bɛ dugu kɔnɔ fɛnɛ mɔgɔ min kalanna fɛn na o bɛ se ka mɔgɔ dɔ suivre donc an ye formateur ɲini ka na ka organiser école la yan Awa Kulubali la yan donc a ye formation ninnu kɛ an ye tile damadɔ k'a la donc a kuncɛra an tun b'o kuncɛ attestation di de la. Ni tun bɛ tali kɛ Akilas Konate fo ka taa se formateur yɛrɛ ma formation in kɛra maa minnu kunna u y'olu ka sɛbɛnfuraw kɔni d'u ma an ka u maa dɔw ka seereya lamɛn. An y'a ye fɔlɔfɔlɔ siraba kasara tun bɛ kɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ banabaatɔ kunna u tɛ tɛgɛ maga a la donc bɛɛ bɛ jɔ ka sapeur pompier mɔgɔw de kɔnɔ fo olu de ka na donc an nana ye problème ba bɛ o la kosɛbɛ donc o de la sécurisme tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye o tigilamɔgɔ dɔ ye i ka se ka dɛmɛ don a tigilamɔgɔ ma donc ni accident kɛra sisan donc ni mɔgɔ banana ka bin i ka kan ka na k'a ka bilanw kɛ fɔlɔ formation in kɛ an y'a ye vraiment i bɛ se ka dɛmɛ don a tigi ma cogoya la min bɛ a tigi yɛrɛ ni lafiya sanni ka se sapeur pompier mɔgɔw nali ma tasumajɛniw fana b'o la i b'a ye sisiw bɛ wuli so kɔnɔ donc ni sisiw wulila so kɔnɔ mɔgɔ caman b'a ɲini ka don walasa ka minɛnw labɔ so kɔnɔ nka a donni ma nɔgɔ bɛɛ ma donc ni i ko i bɛ don sisan fo i ka biri ka don pour que ka se ka olu labɔ an y'o formation fana kɛ tiɲɛna an yɛrɛ y'a ye o formation in a ka fisa yɛrɛ a bɛ mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ. formation ye sécuriser pour que ka mɔgɔw dɛmɛ ni accident bɛ kɛra sira la n'a y'i sɔrɔ i kan ka dɛmɛ min don a tigi la o ni tasuma ye so minɛ i kan ka min kɛ ka don so kɔnɔ an tun b'o o formation de la an tilala la bi donc remise kɛra diplômew dira alibarikala an bɛɛ ye dɔ faamu a kɔni tɛ se ka k'an ɲɛna k'a fɔ k'an tɛ se ka dɔ k'a la. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin hakililaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na bibi na maa caman min maloya ni baara dɔw ye ka sababuya kɛ
u yɛrɛ yecogoya kama an'u yɛrɛ ka kɛcogoya kama ka sɔrɔ maa dɔw ka jace la k'o ye fili de ye baara be yen nɔ n'i b'a kɛ n'i bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ a la k'i k'o kɛ nin ye sifinaka dɔ kɔni ye a ka musokɔrɔba o tun bɛ furufuru jiran de kɛ a yɛrɛ y'i cɛsiri musokɔrɔba in kɛrɛfɛ furufuru jiran kɔni na ka furufuru baaraw kɔni kɛ fɔ musokɔrɔba nana sɛgɛ a ye musokɔrɔba kɔni bila so a yɛrɛ bɛ ka furufuru baara kɛ a tɔgɔ ye Mohamed Kasonge u b'a wele ko King Palishe an k'ale lamɛn. Ne ye baara in daminɛ n mama de tun b'a kɛ fɔlɔ quoi ni tun bɛ taa ekɔli la n tun b'a dɛmɛ ka fifali ni fɛnw kɛ o kɛra k'an to sɛgɛnmande la donc n tun bɛ mama dɛmɛ ka fifali ni fɛnw kɛ donc ale nana bana ne yɛrɛ ye baara in daminɛ 2016 kana bi la quoi a bɛ n'a fɔ à peu près 7 ans quoi an gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna na dɛ ne mama yɛrɛ ka gɛlɛya fɔlɔ yɛrɛ ne mama ka bana yɛrɛ bɔra bana fɔlɔ bɔra nin de la ale tɛ se ka gɛlɛ salaire ma fɛn na donc o yɛrɛ bɔra nin de la salaire a b'an sɛgɛn trop quoi bon mɔgɔ bɛ yɛlɛ an na u b'an critiquer bon ne bolo n'i ka famille condition dɔn dɔrɔn i b'i yɛrɛ dɔn quoi an kɔni an b'a fɔ jeunes ye de bɛɛ k'i cɛsiri i ka baara la mɔgɔ si kana na maloya n'i ka baara ye bɛɛ k'i cɛsiri ne yɛrɛ ne ye nin fɛn kɛ bi n sera yɔrɔ dɔw la n ma d'a la k'a fɔ n bɛ se yen quoi parce que plateau caman ye n wele a bɛɛ sababu bɔra parce que n ma complexe ni n ka baara ye n ma maloya ni n ka baara ye. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Kasonge la n'u b'a fɔ a ma ko King Palishe a ka client dɔw fana b'u hakilina fɔ nin ko in na an k'olu lamɛn. Cɛya baara musoya baara a t'a la quoi baara ma dɔgɔn quoi baara bɛɛ de bɛ kɛ baara fɛn fɛn mana diya i ye a bɛɛ bɛ kɛ wari bɛ sɔrɔ a bɛɛ la an ye musow ye parantiya la an ye musow ye mécaniciya la an ye musow ye réparateur la. N'i bɛ duwawu ɲini i bɛ i ba ka baara kɛ ni ba ma se ka min kɛ n'a y'i bila min na i kan k'o de kɛ ni kɔni nin ye nin ka devoir ye a y'a ba bonya a y'a yɛrɛ dɔn fɛnɛ bi m'a bila nin baara in na yan don o don an bɛ tɛmɛ a la ka to furufuru yira na yan ni mɔgɔ dɔ don a b'i ba ma a b'i yɛrɛ bonya ma ko parce que n tɔɲɔgɔn bɛ tan a bɛ tan. An yɛrɛ an bɛ balo de ta an bɛ balo nana de ka ca an na yan nɔ donc an b'o matériel na sɔgɔmada jɔnkoloni an bɛ na dɔrɔn ka na furufuru dun walayi i b'a ka furufuru dun i yɛrɛ b'a dɔn bɛlɛ t'a la foyi t'a la tiɲɛ yɛrɛ la an b'a encourager halisa ala ka dɔ fara a ka ko kan an ma maloya n'a ye cogo o cogo ala ka jamaw fɛnɛ ɲɛ maloya an ma ten tɔ. Ni tun bɛ tali kɛ King Palishe ale ka client na u y'a fɔ cogo min na maa kana maloya n'i ka baara i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ baara min na ni baara lankolon kɔni tɛ ka ban i cɛsiri o baara fɛ yarabi ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlenw b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma mouvement an b'i kɔ olu ka bolofara min sigilen bɛ Kayi olu kɔni ye kɔlɔsili kɛ k'a ye k'a fɔ ko an ka balima chauffeur dɔw kɔni bɛ kidira ko gɛlɛyaba kɔni b'olu da la u kɔni ye wele bila u ka mouvement an b'i kɔ ɲɛmaa ma k'a ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin ni chauffeur nu ma o ye $5 millions kɔni di u ma u ka se k'o di ni chauffeur nu ma an k'u ka maa dɔ lamɛn. An ye degun dɔ de ye kuma mɛn an y'a lase an ka ɲɛmɔgɔba ma Bamako n'o ye Fatumata Batuli Ɲani mouvement an b'i kɔ a présidente nationale y'ale de donc an coordination mɔgɔ minnu bɛ Kayi yan donc an ye information na s'u ma k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ Kidira ni chauffeur vraiment degun b'u kan degun min n'a ka gɛlɛn kojugu donc a ka kan n'an sera ka dɛmɛ sɔrɔ bureauba yɔrɔ la Bamako k'a lase an baden chauffeur minnu bɛ Kidira yan n'an balima chauffeur minnu bɛ yan n'u bɛ degun kɔnɔ bi sabula degun bɛɛ n'a na waati don an bɛɛ ye maliyɛn de ni se bɛ min ye don min an k'an jilaja an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ka degun partager sabula an nana ɲɛ da u kan k'a yira aw la k'a fɔ an bɛɛ de ye kelen an ma ɲina aw kɔ donc mouvement an b'i kɔ hakilina de nin ye Mali kura vision kura parce que n'an tora k'an hakili to ɲɔgɔn na nin na tan cogoyaw la a ka ca ala fɛ jamana a bɛ bɔ caman anw se kɛra nin de ye a bɛ se ka kɛ nin tɛ k'an ka dɛmɛ da ye mais pour le moment an y'an wasa don $5 millions la donc ka na k'o d'aw ma pour que aw kana kɔngɔ aw kana minɔgɔ donc bi o de y'an nakunba ye. Ni tun bɛ tali kɛ mouvement an b'i kɔ a bolofara min bɛ Kayikaw fɛ o ɲɛmaa ka seereya don dɛmɛ yɛrɛ a taara ka di maa min ma chauffeur ninnu olu ka kumatigi b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N ka foli fɔ n baden alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tɛrɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnen ma minnu bɔra fo Kayi kana an sɔrɔ yan an ka foli f'u bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bi ɲɛmɔgɔba fana o cogo la mɔgɔ o mɔgɔ sera k'i to ko soyanfan ka anw dɔn yan k'a fɔ ko kɔngɔ b'an na yan an b'a fɔ dante foli min na vraiment an y'a jɔyɔrɔ ye Maliko la ni bɛɛ kun b'a kɛ ta Mali kɔnɔ yan sisan sɔrɔ Mali bɔra k'a mɛnna donc an bɛ se ka min fɔ a ye dɔrɔn hali bi dusu min bɛ anw na an b'u nɔfɛ yanni saya cɛ an t'aw kɔ bila yan lahara jɔ don cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali chauffeur dɔ ka seereya la minnu ye dɛmɛ nin sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka nin dɛmɛ nin ɲɔgɔnna caya gɛlɛya bɛ maa la setigiw kɔnɔ u ka kɛrɛfilɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye hali bi dɛmɛ hukumu kɔnɔna na kulu kɛrɛnkɛrɛnlenw b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko ASFIA olu kɔni ye wulikajɔ ta an ka kɛlɛkɛden minnu bɛ n'u ye kasara sɔrɔ ni u joginna u bɛ furakɛli la Kati kɔnɔna na olu kɔni ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma dɛmɛ in tɛ dɔwɛrɛ dɛ u kɔni ye musaka kɛ enveloppe kɔni kɔnɔ ni ka d'u ma
u ka ɲɛmaa ye Fatumata Mbariga ye, an k'ale lamɛn. Asfiya yɛrɛ sigilen don dɛmɛ de kan, association de don. Donc nin ye ka mɔgɔw hakili lajigi k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw de bɛ minnu sɔnna k'u nin di jamana ma, olu de bananin bɛ yan nɔ. Donc u y'u ka vie de bila danger la. O mɔgɔw de an nan'olu de lajɛ bi, o banabagatɔ minnu dalen bɛ Kati dɔgɔtɔrɔso la ka na yirula ko ɲinama k'u kɔ nin sunkaloba in kɔnɔna na, k'an ma ɲin'u kɔ, an nana enveloppe d'u ma pour que vraiment u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ, u k'a dɔn k'an hakili b'u la, u y'a kɛ an minnu ye an'u y'a kɛ jamana min fana ye, Ala k'a suma. Ni tun bɛ tali kɛ Asfiya ɲɛmaaba la Fatumata Mbariga, ni hakilina in maa caman kɔni ye nin kɔkɔrɔma don dɛ, k'a timinanja ni wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ a fɛ jamana kɔnɔ. Dɛmɛ in dira maa minnu ma, Colonel Fode Mori Keita ale b'a ɲɛfɔ an k'ale lamɛn. U bɔra ka geste min kɛ, ni maliyɛn bɛɛ tun sera ka nin kɛ, o bɛ diya anw ye kosɛbɛ. Parce que sɔrɔdasikɛ bɛ fɛn bɛɛ de bila ka taa kungo kɔnɔ, a bɛ taa faso bɔ bolo la de. Donc ni fɛn y'o sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la, n'a ma mɔgɔya nɔfɛ, a bɛ a yɛrɛ ɲininka dɛ. Est ce que n'a kɛnɛyara a bɛ sɔn ka segin ka taa. Mais ni bɛɛ tun bɛ nin kɛ, a bonya ma fɔ, a dɔgɔya ma fɔ, mais k'a yira dɔrɔn ko an hakili b'an ka blessés la, o ye koba ye. Ni tun bɛ tali kɛ Colonel Fode Mori Keita la, a ye nin min fɔ, maliden fɛn o fɛn ni se b'i ye ka se ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma, i ka se k'o ta ka ɲɛsin ma yaasa an ka jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka bɔ o kɔnɔ. N'an bɔra yen, Korokaw fɛ yen nɔ, kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ dɛ. Ɲininkali kɛla Koroka dɔw la, an k'olu dɔw ka sira lamɛn. An bɛ taga ji fɛ, foraji de don, an bɛ taa feere, mais jiko tiɲɛna jiko ma nɔgɔ. Koro i bi na parce que ni waati dɔ bɛ se yɛrɛ i bɛ na yan i bɛ se ka heure 3 kɛ ka sɔrɔ i tɛ ji sɔrɔ. An bɛ sigi fo an bɛ wuli fo 4 heures ka ji feere daminɛ fo 23 heures. Jiko fan fɛ degun caman bɛ musow kan surtout Koro yan a bɛ kalo 5 kalo 6 bɔ guwa dɔw bɛ yen hali ji tɛ taa n'u ka so. An dun bɛ wagati min na sisan kɛrɛnkɛrɛnyala sunkalo wagati musow degunnen don kosɛbɛ jiko ta fanfɛla la. Ne ka weleweleda ye min ye ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u jija u ka Korokaw dɛmɛ jiko la an mago bɛ ji la. Ni tun bɛ tali kɛ Koroka dɔw ka sira la, u y'a fɔ k'u mago bɛ ji la, yarabi Ala ka jiko nɔgɔya se u ma. N'an bɔra yen, bi ye sunkalo tile 19 ye, su n'a ye su 20 su ye, o nafila ye jɔko joli ye, an ka karamɔgɔ Maliki Danbele lamɛn. Sunkalo su 20 o ye o tuma an bɛna se su 10 laban ma. Alakira sallallahu alaihi wasallam n'a kun sera ale yɛrɛ kun bi i cɛsiri kosɛbɛ parce que ko Lailatul Qadri n'o ye latigɛ su ye k'o bɛ o kɔnɔ. Alakira ko k'an k'a ɲini su 10 laban na. O tuma n'o sera mɔgɔw bɛ dɔ fara batow kan. Nata kama don kelen min bɛ su kelen min bɛ a kɔnɔ n'o ye Lailatul Qadri latigɛ su. Lailatul Qadri khayru min alfi shahr. Ko Lailatul Qadri k'a hɛrɛ ka bon ni kalo 1000 o bɛ bɛn san 80 ni san 3 ni kalo 4 a bɛ i n'a fɔ i y'o kɛ ni ye Lailatul Qadri ni y'a fusamadiya sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ i y'o san 80 ni san 3 ni kalo 4 a bɛ i n'a fɔ i y'o tile kɛ o tuma sun na ani alabatow la k'a su kɛ nafilaw la n'o tɛ dan t'o baraji la bon nata kama waasa o kana taa ka mɔgɔw da ni su 10 laban in sera mɔgɔw b'a ɲɛnamaya ni bato suguya bɛɛ ye kuranna kalanw b'a la nafila seliw b'a la o tuma ni o su in sera su 20 in sera an bɛ arakan 10 de seli arakan kelen o kelen o nafila ye arakan 10 de ye arakan kelen o kelen an bɛ fatiha kalan ka ina anzalnahu k'o kala fo ka taa se a laban ma siɲɛ 1 ka kul huwallahu kala fo ka taa se a laban ma siɲɛ 3 o tuma an b'o de kɛ arakan 10 in kelen o kelen na fila mana kɛ an bɛ salamu bila fila mana kɛ an bɛ salamu bila ni o tuma 10 dafara tuma min sa an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye nin dugawu in na nka ni maa min dɛsɛ nin dugawu in na i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye i yɛrɛ bi dugawu mun kanu ani haminako mun b'i la nka misali de dilen filɛ i ma an bɛna dugawu min d'i ma o kan o dɔ filɛ nin ye Allahumma iftah li fihi abwab al-jinani wa aghliq anni abwab an-nirani wa wafiqni fihi li tilawati al-Qur'an ya munazzil as-sakinah fi qulubi al-mu'minin o tuma a bamanankan filɛ kɔrɔ nin ye o de ye Ala dayɛlɛli kɛ ne ye nin sunkalo in kɔnɔ alijinɛ bondaw la i ka tasuma bondaw datugu ka bɔ ma Ala i ka n bɛɛ sema
kana kurana kalai ya ala mi mafandia o jigibaye duskunga mu'minu duskunde kodu nala sonama oye o navlani o dukoyi ala kani sabababe ya rabbi ala kani sabababe ning metali ke maligi dambilila ya fatuko muna ala ka sungolo to time ko nyuma no ya islamé bela jilenyi nambura amta jamana ko kana na Muhammad Samake mebulu karamɔgɔ sidiki an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a dɔn k'a fɔ Israel jamana ale ni Jordan jamana na ko min ye dagaba wuli kɔni ko o kɔni bɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ nin waati na dɛ a yɛrɛla k'a fɔ min Israel jamana kɔni ko olu kɔni ye mugujugu dɔ kɔni fili ka taa min ye Gaza marabolo kɔnɔna na n'an b'a wele ko roquette ko o wale min kɛra sa ko o kɔni bɛ bɛn Jordan jamana ma a kɔrɔfɔ kɔni sabakɔrɔ cayalen don kosɛbɛ nin waati laban in na n'an bɔra yen an bɛ taa Afghanistan an b'a dɔn k'a fɔ Afghanistan fɛ yen Kabul marabolo kɔnɔna la mugujugu dɔ kɔni ale kɔni pɛrɛnna kalanso dɔ kɔnɔna kalanso min ni a bɛɛ lajɛlen cɛlakaw de a kɔni kɛra sababu se ka denmisɛnnin ka maa caman kɔni ka olu bɔnɛnen na wa ka maa caman fana ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi n'an bɔra mina farafinna an b'a dɔn k'a fɔ Afrique sudikaw fɛ yen kami dɔ fɛnɛ tɛmɛnen na min ye sanji kasaraba ye n'an b'a wele ko inondation ko ale kɔni kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Afrique sud jamana kɔni kɔnɔna ma a yirala k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko Afrique sud jamana ɲɛma k'u ye wulikajɔ de ka se ka min ye armée ye maa cɛ 1000 ɲɔgɔn na ka olu bila renfort la walasa ka se ka maaw an'u bololafɛnw ani maa min kasara sɔrɔ ka se ka olu ɲini cogo min na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko a bɛna fɔ don o don dɔ bɛ fara maa minnu kɔni bɔnnen ɲɛna ko bɛ fara o hakɛ kan k'an don min na ko bi ko maa 845 ɲɔgɔn na ko olu bɛɛ lajɛlen ni kɔni kasara la ni waleya in na n'an bɔra yen an bɛ taa Nigériyakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ jɛ ka baara min wele ko opération militaire conjointe min ye Nigériya kɛlɛkɛcɛw ka fara Niger ka fara Cameroun kɛlɛkɛcɛw kan ko olu kɔni nin waleya in ka u sigi sen kan nin dɔ fana kɔnɔna na kunnafoni dɔ fɔ la k'u kɔni ye wulikajɔba kɛ ka se ka min jadisiw ye an bɛ yɔrɔ min wele ko lac Tchad n'o ye babolo min na ale bɛ Nigériya ale marabolo kɔnɔna na ka taa cak ale dancɛw la ka se ka wulikajɔ ka jadisi kɛmɛ bɔɲɔgɔnko ka olu bɛɛ lajɛlen ko u kasara u ne la ko wa ko halisa ka wulikajɔ bɛ sen na walasa min nin yɔrɔ kɔfɛlen ye basigi ale bɛ se ka na cogo min na n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye Côte d'Ivoire fangabolo ɲɛma n'o ye premier ministre ye n'ale tɔgɔ ko Patrice Achi ko ale kɔni tun ye baarabila sɛbɛn kɔni kɛ dɔ fana tɛmɛnen na nka kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye Alassane Dramane Ouattara ko ale kɔni y'a ka danaya kura ka ɲɛsin Patrice Achi ma a ka premier ministre jɔyɔrɔ in a ka se ka tɛmɛ ni baaraw ye karamɔgɔ Sidiki ni min dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kɔkan kunnafoni la Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na